fa de ne. Ne fa de. I fa de ne ka su. O tun ye fɔlɔ ye. I fa ye sin bila ne de y'a ta. O tun ye fɔlɔ ye. An filɛ yɔrɔ min na i ko bi fa t'i ye. Ne fa sara. Ne fa t'i ye dɛ. Dini jamana don. Ne fa t'i ye. Awɔ. Baba sabali. Baba sabali. Baba. Bibi. Baba sabali. Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale belai do chamada au nye kumashi bosi rafe na kwanga tie fonya maga ya jamfale uya jamfa anga to alama ni bebe bandonola masala ni tuya segeneye umenyema uwele ngumba fuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na ba hey yeah tifu jesa Yoro ne manike mɔgɔ si to no bamusa de y'a fɔ dugutigiya na k'an bɛ sɛnɛ la bibaga furu la. Ayi non ne dɔgɔnin ka n'o kuma fɔ ni dalu t'i bolo ɲɛnamaya fɛn o fɛn na ka n'o sɛbɛn fiya. Mɔgɔ si tɛ nin fɔ ne tɔnɔ bamusa tɛ. An ka to ala kɔ ka n'o fɔ. Mɔgɔninfin kana mɔgɔ bisigi ka sɔrɔ dalu t'i bolo. Tifun ne b'a dɔn mɔgɔ si de m'a fɔ tɔnɔ bamusa de y'a fɔ. N b'a dɔn mɔgɔ qualité min don n'a depuis ne y'a ye dɔrɔn ne dusu kun na kɔnɔ parce que ne b'a dɔn ale de b'a fɔ. Ayi dalu foyi t'i bolo la a to yen. Dugutigi kɔni y'a yira k'a fɔ ko n kana aw jigin fɛ yen na mais fɛn min ye foro ko in ye aw kana to ka ɲinɛ ka taa foro la dɛ o kɔni o se bɛ ne ye mais soko in se tɛ ne ye dɛ n ka foro ye n ta ye n'Ala sɔnna a ma a bɛna foro la ne bɛ sira ɲini a y'a mɛn. Incin baraji baba ala ki sara wen baba kan fo ala ka seni ɲuman ye ne kɔrɔkɛ ne yɛrɛ kamana gana taro min na min kɛ
Jolo. Baba tati da don nan mawa bila. Ne ba doma. Mena ngono. Ne ba doma. Ogadi. Amadi ko so bare. Baba ida do mi kera. Le vieux baba ko ba do tan tan na ka de ma ko ma ka so. Ko tu ki do no ma. Ki ba no. Ok baba. Ite ta dugutigi deli. Aka sabale aka sonono ka to le vieux baba fe. Tuna ba do jinora tu eni ete. Sabale ka ta dugutigi deli. Ne bude ni se baba. Sabale. Abetani ne ko ko da nda. Abetani ko baba. Sabale aka so. Abetani ko do. Anti. Fifi. Kuma wo. Je e mo ko jugu ka. Jigi e mo langolo ni. Fifi to ko disa. Ere tarafo dugutigi nyana. Ko vie do bare ba se ko ka anu jasi. Ha? Baba. Jigi e te mo nyana mai. Ne tun ye bila minam kono. Imo minama fa. Fifi sabal. Ki fa. E mo jugu de. Depuis ne ye do mina ya do e mo jugu. E te mo nyana mai. Fifi sabal sa to. E te mo nyana mai ali kelena. Fifi era ba. Mo re se ko jugu ali wolo de ma tan to. Fifi. Ha? E mo jugu yere di. Era ba do ko ni fa de be ka o de. Ya do ifa de do ifa mo jugu. Fifi, nabe. Kana boy ka yana la ka ibande do yana so. Esi nga kuma me. Ibore ya e deni mamara. Bigi to korole bigi to. Diga na sira na fa ko ne ma. Kuru sira dana. Ngo ni na sira na ifa shimba ne de ata. Ifa de ne. Aha, ne fa de. Ifa de ne ka shuga. Ifa shimba ne de ata. Ngo o tun follow yi. An fla yo ne ko bi fa ki e. E fa sa. Ne fa ki re. Dini jamane no. Ne fa ki e. Ah won. Baba so baba sama ki baba. Ne ma kangari de e ko ni ba do pere bamusa be dugu ngona tugo mina bela jini me bamusa do tugo mina ate kaba ko ma ngolo bi dimi ke iya nyini ne o mu yise no alaje ha imara ko ni jugu yara e bamusa fene tembiri doni mo beta melege ni bo wata ne ngolo bi ni ngati ndado isere no kungo ko njigini la de njigini la faka do ko njigini la wuli debrouiller ka wuli e kan naje ha e demu sai mana li yesan ne ko yele shula Burama mifo
furu kono i kɛra jigiya ɲumanba de ne ye ga Burama e taalen kɔfɛ ne tɛnɛ ni n denw anw ta kɛra ɲani dan de ye kɔlɔkɔlɔ tɔɔrɔya tɛ anw ka dugu in kɔnɔ yan Burama n'a y'a sɔrɔ ko ne tɛnɛ ne kɛra furumuso ɲuman ye e ma furu labatoli ɲuman ko ne tɛnɛ ne y'o kɛ e ye Burama ne bɛ fɛ i ka dugawu k'i denw ye u ka se ka kɛ fɛn ye dugumɔgɔ ninnu k'u ye fɛn o fɛn ye gɛrɛntɛ ta k'anw sɛgɛrɛ dugu nin kɔnɔ u ka se ka kɛ fɛn ye u ka balo halala la ka ne tɛnɛ ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i ye juguya ta k'anw sɛgɛrɛ ne den ninnu ka kɛ fɛn ye u k'u ye u ɲɛ la Ala ka ne den ninnu kɛ tile ye Ala k'u kɛ olu ye Burama n b'a ɲini fɛ n nana n dama kasi ye i ka dugawu kɛ ne den ninnu ye furu jigi yɛrɛ kama n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko ne tɛnɛ ne kɛlen don furumuso ɲuman y'i ma furu labato ko ɲuman k'i sutura k'i tɔbɔtɔ n'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ ye Burama n mago b'i ka dugawu la i ka dugawu kɛ n denw ye anw kɔni bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yan bi dɛ anw tagama ɲɔgɔn de kɛra ɲani ani sɛgɛn ani tɔɔrɔ ye Burama ka di n ye i soma yɛlɛmara bi tiɲɛ don nka Burama su ni adamadenw bɛ ka tagama ɲɔgɔn fɛ dɛ furu jigi kama n bɛ fɛ i ka dugawu kɛ n ye n denw ka se ka kɛ fɛn ye u ka balo halala la k'a sɔrɔ u ma siri mɔgɔ wɛrɛ la Sa mika feng fragi bika anu ke wala dia itu ni pun meni yana ni pukula ikut mi pukula iga dobo ga mangan na ko be kene to e belaw e bita to no bamsa sura fino ki bita mangan ka fe na mo black fa bola itu mulut orang dengar apa ngada? Susah ada belah. Sisa. Ifo. Sila tu. Angkat fulla. Sila angkat fulla. Ika lagi kat dobu ika pun. Dulu kalau. Kasurami Dua terminal ni bangsa boleh lu deh. Apa dia bangsa ini? Bangsa.